minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jije sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lɔsituma bi tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nasarasan kalo 2 février kalo don bi y'o tile 20 ye ka bɛn 2024 san ma farafinkalo bɛ n'o ye sunkaloman kɔnɔ ye bi y'o tile 10 ye jate la san kalo 8 don hijira san 1445 saro dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunungo jara transport olu ka carte dɔ ale ni mobili wɛrɛ n'i y'a sɔrɔ olu tora ɲɔgɔn na o kɛra sababu n'i y'a sɔrɔ maa 15 hakɛ ka taa se maa 40 ko ɲɔgɔn ma k'olu kɔni maa 15 hakɛ k'olu kɔni ni tora ka maa 15 ɲɔgɔn maa 12 ɲɔgɔn k'olu ni tora mais ka dɔ ka fɔ an b'a la ka fɔ maa 40 ɲɔgɔn na k'olu kɔni kɛra maa jɔngɔn ye ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la masa marabolo kɔnɔ na lakanabaliya min n'i y'a sɔrɔ o baaraw bɛ sen na o yɔrɔw la ye a yirala k'a fɔ ko kari dɔw ko dugu dɔ kɔni bɛ yen wulikajɔ kɛbaaw n'u taara ka t'o dugu fana ka t'o jeni kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an b'a la k'a fɔ min ye wulikajɔ ye bi jamana gouvernement an ka jamana maa ɲɛmaaw olu ye dɛmɛya dɔ kɛ baganbalo u bɛ se ka sabati cogo jumɛn de la an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la cikɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya sɛnɛ kɛfɛnw ani o kɔfɛ sɛnɛ yɛrɛ ka se ka tɔgɔtɔ o baaraw bɔra n'i y'a sɔrɔ lajɛrɛba dɔ bɔra ka sigi o ko senfɛ an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ na kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara Alassane Bɔlɔngɛ la denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ kunungo siraban kasara dɔ kɛra san an b'a la k'a fɔ ale marabolo la dugu bɛ n'i y'a sɔrɔ wele ko Kasebugu ale n'i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ wele ko Nwa olu ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko mobili 2 n'i y'a sɔrɔ jara transport ale ni camion dɔ k'olu kɔni tura ɲɔgɔn na o kɔni kɛra so ye kunnafoni kunfɔlɔw la mais ka dɔn k'a fɔ ko maa dɔw ni tora minisiriso min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ bolimafɛnko ni sirabako ma olu ye bataki min kɛ olu y'a yira k'a fɔ ko maa min ni tora k'a bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ maa 15 la ko nka ko maa min ni tora n'i y'a sɔrɔ n'o ye ko maa jɔngɛnɛw kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ k'o bɛ taa maa 40 bɔɲɔgɔnko la nka k'u taara ka taa seminɛdoro la kɛrɛnkɛrɛnnena mocikaw ka kɛnɛyaso la k'u taara ka taa yen nin bɛɛ lajɛlen o batakiw b'a la yɛlɛ kɔfɛ Siri Kulibali ale ka kuma bara di Anazɛri cakɛda ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a la k'a fɔ olu ka kuma lase la ale ye kuma min fɔ Siri Kulibali ka kuma bara la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Blaise Adama Dena ne ye Anazɛri agent. Blaise an ye kibaruya sɔrɔ ko kunungo ko siraban kasara dɔ kɛra Kesedugu ani Wa ni ɲɔgɔn cɛ jara transport car dɔ ani camion remorque dɔ a ko kɛra cogo di? A kɛra 7h du matin c'est un car jara transport a bɔra Jɛnɛ 6h premier car jara transport a bɛ ka kunda Bamakɔ kan. Entre temps ani camion min ye collision kɛ o ye minnu bɛ taa sugu jɔ o bɔra Kɔniyan o ni ye goudron ta o fana bɛ ka kunda Jɛnɛ kan donc o ye collision frontale de kɛ entre Kesedugu ani Wa a kɛra gɛlɛyaba de ye selon le bilan min fɔra anw ye à titre officiel 12 morts n'o ye mɔgɔ 12 olu ni tora a ko la donc 46 blessés n'o ye mɔgɔ 40 mɔgɔ 6 ye vraiment olu jogila a ko la an bɛ dugawu kɛ ka taa fure ninnu et ala deli minnu ala ka nɔgɔyada kɛ u ye. Aw yɛrɛ bolo nin siraban kasara kun ye jumɛn de? C'est-à-dire hali ni ma se accident yɔrɔ la tiɲɛni kɛra cogo min i b'a dɔn k'a fɔ élément kelen bɛ yen an b'o retenir fɔlɔ o ye vitesse u bɛɛ tun bɛ vitesse excessive de la donc o de b'a to tiɲɛni fanga bɛ bonya maintenant a tɔ minnu taara terrain kan n'o ye gendarmerie ye pour ka taa constat kɛ olu bɛ se ka olu bɛ na a tɔ ɲɛfɔ an ye kɔfɛ n'o tɛ élément kelen kɔni bɛ yen o tɛ wuli an o bɛ kan ka retenir o ye excès de vitesse ye. Blaise ni ko in kɛra waati min na o bɛnna waati ma aw yɛrɛ bɛ wuli ka se ka kibaruya di mɔgɔw ma sirabako yɛrɛ la walasa taa ni ka segin bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ nin ka tila ka kɛ o hukumu kɔnɔna na e bɛ se ka mun de fɔ hali bi siraba matarafabagaw ye? Merci parce que o question o diyara n ye kosɛbɛ c'est que sali na sini pour que walasa ka solution ɲini nin accident ninnu na an ye audit de sécurité routière dɔ kɛ o sécurité service minnu farala ɲɔgɔn na kan pour que ka audit kɛ k'a ɲɛɲini mun bɛ na ni accident ninnu ye ka ɲɛsin nin compagnie ninnu ma o kɛra compagnie 4 jara b'o la donc solution jumɛn bɛ yen an bɛ se ka solution min sɔrɔ min b'a to accident ninnu a tɛna dɔ bɛ bɔ a la ou bien ayiwa an bɛ se ka a ban pewu ka accident minnu lié don compagnie ninnu
Donc au bana salo au jaabiw sɔrɔla an y'o partager. Maintenant tellement que jara ko ka bon an ma kosɛbɛ parce que compagnie belebele de don et puis compagnie min don a man ka di mɔgɔw ye. Donc il faut toujours an ka wɔgɔbɛli kɛ k'a dɔn fɛsɛfɛsɛ problème min bɛ se ka sɔrɔ a la tuguni walasa an bɛ se ka ban a la pewu. An ye audit wɛrɛ lancé an seginna tuguni de ka jara transport k'o fara o audit in kan k'a kɛ compagnie 4 ka jara transport fara kan tuguni alors que jara tun bɛ tɔkelen dɔ in na k'a fara nin kan tuguni mais malgré tout a problème kelenw bɛ ka na. I y'a yira k'a fɔ ko fure ye maa 12 ye an tun ye kibaruya dɔw sɔrɔ ko maa 15 don. O kunnafoni o tɛ sababa ye. Kumakan laban kelen dɔrɔn de b'an bolo. Toujours an b'a ɲini aw yɛrɛ de fɛ parce que accident ko mɔgɔ kelen ka baara tɛ service kelen tɛ se ka baara kɛ. An bɛɛ de kungo don donc an bɛɛ k'a kɛ an kungo ye. An k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma le message la an k'a lase minnu b'a faamuya olu b'a faamuya. An balɔden k'a fɔ ni tun ye Adama Dena ni tun y'ale kan ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi wulikajɔ minnu bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ n'i y'a bila yɛlɛ fara ɲɔgɔn kan jamana ka basigi an bɛ se ka lafiya cogo min na sira taamaw la o y'a kunba ye an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye kasara sɔrɔ yarabi ala minnu banabaatɔ don ala k'olu ɲuman wuli minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ yarabi an bɛ dugawu kɛ ala ka gɛlɛya ni k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ban minnu bɛ yen n'olu kasara la o ni na ala ka lahara sɔnsumaya kelenkelenna bɛɛ lajɛlen nka fɛn min bɛ yen n'an b'o fɔ su ni tile n'i bɛ fɛ ka se joona e ka taa dɔɔni dɔɔni ala ka hakili ɲuman d'a ma anazɛri cakɛda ninnu ka baara ye sirabanko yɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ye baara in kɛra dama olu ye nin jate min di o kɛra nin ye minisiriso olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa 15 nin bɛɛ lajɛlen jate bɛ se ka kɛ jate kɛnɛma minnu y'a ta yɔrɔnin na n'o kɔfɛ ni sirabankasara kɛrɛba sɔrɔ k'u ka ca ko wɛrɛw bɛ se ka bɔ a kɔnɔna hali nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an tɛ dugawu dɔgɛ o la yarabi ala k'a dan nin ko in ma n'an bɔra yen lakanabali a kɛrɛnkɛrɛnnen Masina marabolo kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko dugu dɔ bɛ n'o ye Kɔjeni a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ kɛbaaw k'u taara ka taa yen jeni o baara min kɛra yaasa ka pratigɛ di an ma baara in kɛra kari dɔw fɛ min Masinaka dɔ ye nin waati in na o yɔrɔ in na ale mɔgɔ dɔ b'an bolo nɛgɛ waati in na nɛgɛ k'a b'a ɲɛfɔ an ye n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu de ye jɔnni ka bɔ min? Ne tɔgɔ ye Madu ni jamu ye Danbɛlɛ ka bɔ Sele o bɛ machine mara la ba kɔfɛla fɛ. Madu Danbɛlɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko dimanche dɔ k'u ye dugu dɔ jeni Masina ba kɔfɛ a ko kɛra cogo di? O ye dugu min jeni dugu in ne tɔgɔ ye ko Kɔjani u taara ka taa tasuma don yɔrɔ in na k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye dimanche don ko wulada ya b'a fɛ mɔgɔ ninnu tɛ dogo da k'a fɔ dogo n'u dogo dɛ tuma bɛɛ u bɛ ye kungo kɔnɔnaw na ye dugu fana tɔ kɔfɛla la ye min bɛ se ka ba tigɛ ko i bɛ taa ba kɔfɛ o tɛ yen o sirasi kelen de ye min labilalen don. Maa jumɛnw de y'a kɛ? Bingannikɛla kelen minnu b'a fɛ da minnu bɛ wele ko jadisiw mais ne t'a fɔ ko jadisiw ne b'a fɔ ko bingannikɛlaw parce que jadi bɛ kɛ ala kama mais ninnu ta tɛ ala kama ninnu ta ye b'a k'u yɛrɛ ye ale o maa kelen n'o maa fila tɛ olu de don wa olu de bɛ kungo in kɔnɔ yen nɔ olu de bɛ k'an tɔɔrɔ u bɛ k'an dɔn u ye yɔrɔ dɔw jeni dɔw kɔni wulila ka bɔ dugu la ka taa fan wɛrɛ fɛ u bɛ k'a kɛ laada kɔrɔ min b'u bolo ka kɛ diɲɛ ɲɛfɛ o kelen de don dɔwɛrɛ tɛ bingannikɛw anw tɛ ɲɔgɔn ye sira la yɛrɛ mais u bɛɛ bɛ bin mɔ de ka dugu o dugu mɔgɔw wulila a dugu kelen tɛ min segira batigi kɔni machine marabolo ta kɔni ne maa min y'o fɔ tigɛ nkaloni tigɛ nɔnɔ tɛ machine marabolo bɛɛ batigi kelen tɛ e b'a daminɛ Matumu fo ka n'a bila fo Kaara dugu foyi tɛ min bɛ se ka taa ba kɔfɛ o tɛ fiable ye sibiri don ko machine sugu ma se ka jɔ o ne mɔgɔ kun taara ba kɔfɛ o kun bɛ ye o k'a minɛ si fura la ka na se Kamiyanugu ka na Karadugu ka taa Jɛdugu a dugu kelen marabolo kelen tura min taara sugu o tɛ yen. O kuma surasiw tɛ ba kɔfɛ nin waati in na wa? Kunnafoniw na surasiw bɛ ba kɔfɛ nka baara kɔni anw ma baara nɔ ye fɔlɔ parce que maa tɛ ka taa machine sugu rɔ machine tɛ ka tɛmɛ ka taa ye wa mɔgɔ ninnu fana u kibaruw bɛɛ kɛ u bɛɛ kɛ ye fana don natɔ kɔni gɛlɛya kɔnɔ o kuma tɛ fɔ bilen sɔmiya bɛɛ kɛ na Abilaye n'a kɔni tora ta sɛnɛ ti kɛ dugu de bɛ wuli ka taa fɛ Abilaye foyi tɛna se ka kɛ nin nɔ parce que sira min bɛ yen nɔ machine sugu o tɛ se ka jɔ dugumisɛnnin fɛn o fɛn bɛ a dugu kelen tɛ Abilaye min segira a nɔ o ma kɛ fiyewu o wulilen kɔfɛ dugumisɛnnin si tɛ yen ko min segira o ma kɛ Abilaye kuma laban min bɛ n bolo surasiw ko wuli ka jɔ kɛ ni wuli ka jɔ ma kɛ maa dɔ sɛnɛ ti kɛ nin yɔrɔ in secteur in kɔnɔ ɲinan bɛɛ abada o tɛ kɛ fi Abilaye n'u ma wuli ka jɔ kɛ foyi tɛ kɛ kuma o kuma bɛɛ bɛ fɔ ko batigi tɛ Abilaye machine sugu maa si tɛ k'a ni tun ye Madu Danbɛlɛ ni tun y'ale kan ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ basigibaliya min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ mara kɔnɔ la fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana yarabi ala k'a basigi n'an bɔra yen ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na B3 musow ni jadiwala tigilamaw ka tun ɲɔnɔ min n'i y'a sɔrɔ kɛra dɔgɔfɛn yɛrɛ tɛmɛnen na o baara min kɛra kunnafoniw na ko maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni olu kasarala u ni na ko hali bi ka dɔ k'a fɔ fure dɔw bɛ yen maga ma se ka kɛ minnu na maa caman ka fɔ la sigida kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ ni kunnafoni kun fɔra n'a yirala k'a fɔ ko maa saba bonyanko k'i k'a dɔn ko maa hakɛ k'a ka ca kosɛbɛ dɔw ka fɔ la sigida kɔnɔ na ko baara in kɛra ko fure dɔw sɔrɔla nka fure dɔw bɛ halisa k'olu kɔni olu bɛ forodaw la i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ ko kɔnɔ na olu ma se ka taa baara in sen fɛ maa minɛnen dɔ n'i y'a sɔrɔ o tun ye gerebuden ye n'ale tun minɛnen b'u fɛ ale kanabilalen n'ale yɛrɛ tun bɛ B3 la ale tilala o kɔfɛ o yɔrɔnin bɛrɛ la k'a ka minɛnw kɔni cɛ ni ka se ka siraw minɛ ka sanga n'ale ka kunnafoni dilenw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u taatɔla ko maa dɔw ɲɛnama minɛnen tun don gerebuden in ka siraw la
ko kungo yɛrɛ kɔnɔ na k'u ye maa dɔw da k'olu kantigɛ k'olu be yen ani o kɔfɛ kunnafoni na ko forodaw la k'i ka dɔn ko fure dɔw be yen halisa olu ma se ka taa maa caman kɛ fɔla be yen fɛn fɛn fɛɛrɛw ye hali be yen o ka se ka tigɛ jamana lakanabagaw ka wulikajɔ kɛ hali be yen dɔ ka fara kɛtaw ka jigin ko in kɔnɔ ka se ka munumunu zalow kɛ sango bi fure ninnu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na n'o kɔfɛ basigi lafiya bɛ se ka sabati mara ninnu kɔnɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka kolo suma ni ka sabati ka minɛ nin kɛra kungo tani kɛ segu kɔni gɛlɛya donnen b'o la bi betura kɛrɛnkɛrɛnnena ale yɔrɔlamaw fɛ fɛn fɛn jamana basigi an bɛ dugawu kɛ ala k'o sabati n'an bɔra ye baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnen olu ka fara ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ n'olu ka baara yɛrɛ n'o bɛnnen bɛ ka jɛyaw n'i y'a sɔrɔ ni ka se ka yɔrɔ furanw ka se k'olu baaraw sigi sen kan olu ye fara ɲɔgɔn bakɛw ka kulu ka tile lajɛrɛ dɔ kɛ o kɛnɛ ka wele bila CNT maa dɔ ma min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛyako yɛrɛ ma n'i y'a sɔrɔ tɛli ka Bakari Siriki Fɔnba la u y'o wele kɛnɛ kan u da sera kuma caman ma u ka fara ɲɔgɔn kan kun ye fɛn jumɛn de ye min ye ka dɔn ka baarakɛla ninnu ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tɛli kɛ Christophe Tienu na wulikɛda in kun ye fɛn min ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. O dɔw ye contrat tɛ an baarakɛɲɔgɔnw dɔw la a dɔw fana tɛ INPS la an y'a jateminɛ jamana kɔnɔ n'a sɔrɔla ko olu bɛ baara min kɛ société minnu bɛ occupé ni mɔgɔ ninnu la en général i bɛ taa sɔrɔ u ma u ka hakɛyaw d'u ma donc o de y'a to an ye wasaden laɲini kɛ a fɛ a ka na an ka échange kɛ hakilina minnu bɛ an na an ka a da a tulo kan u bɛ se k'an dɛmɛ min na u fana ka se k'o kɛ an ye. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Christophe Tienu ale min tun ye ka dɔn ka fɔ u ka fara ɲɔgɔn kulu ɲɛma ye u ye wele bila CNT kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Bakari Siriki Fɔnba ma kɛnɛyako yɛrɛ jɛkulu min bɛ CNT kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ ale b'o jɛkulu kɔni ɲɛmaya hukumu kɔnɔna na ale yɛrɛ kuma min fɔ Abakari Siriki Fɔnba an ka lamɛn. wasaden sigi kun foyi t'i la n'i tɛ jamanadenw kungo ɲɛnabɔ n'i tɛ jamanadenw lamɛn sabula e tɛ se ka sariya ta ou bien ka sariya dɛmɛ a bɛ maa minnu kun kan olu t'a dɔn gɛlɛya b'olu kun kan e de ye olu ka avocat ye ni m'u lamɛn i se ka jɔyɔrɔ kɛ a diyara n ye an y'a yir'u la fɛnɛ k'a fɔ Malikura ko ti nkalon ye o la an ye mun lakɔlɔsi ninnu de ye baarakɛlaw ye minnu sɛgɛnnen don u ɲɛ gannen don dɔw bɛ wari ta u tɔgɔ la mais INPS t'u bolo an m'o t'u bolo o ye k'u jeli min de ye u tɛ se ka ɲɛ bilen jamana ka sariya ko n'i ye entreprise dayɛlɛ maa minnu b'i bolo baara la i ka t'u tɔgɔ sɛbɛn INPS la i b'i ka AMO fɛnɛ d'u ma wa n'u kɔrɔla fɛnɛ u bɛ pension ta. ni tun ye Bakari Siriki Fɔnba ni tun y'ale kan ye jigisigi kuma min n'i y'a sɔrɔ n'a bɔra ni k'o fɔ baarakɛla ninnu ɲɛna nka kuma tɛ dɔwɛrɛ ye min fɔra fɔli cɛ dɛ ka se ka waleya an b'a lɔn k'a fɔ hakilila min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ ka ɲini maa caman fɛ ala k'o bila sen kan n'an bɔra ye office du Niger kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ o ye sɛnɛ yɛrɛ n'o ye malo sɛnɛ o bɛ se ka yakaba cogo jumɛn de la olu ka bolofara min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛfɛnw la tɔgɔtɔli yɛrɛ ma tiɲɛnifɛnw ka se ka fu siri olu ka baaraw la ka ɲɛsin suma yɛrɛ ma olu ye fara ɲɔgɔn bakɛ u ka lajɛrɛba 20 o baaraw bɔra ka kɛ ka kɔn 20 ɲɛ 19 sen fɛ hakilila minnu taara da seri olu kumaw ma ni wulikajɔ minnu bɛ sen na ka se ka olu baaraw ni k'olu boloda a kɛnɛ kan min ka dɔn k'a fɔ kulu yɛrɛ ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ ale do Mahamudu ale ye kuma min fɔ o filɛ. n ka baara bɛ sinsin min kan o ye tiɲɛnifɛn kɛlɛli tiɲɛnifɛn min bɛ sumaw la k'o kɛlɛ pour que u kana dankari an ka sumaw la pour que an ka sumaw ka se ka an bɛ hakɛ min ɲini u la ka se ka sɔrɔ ni sumaw da la dɔrɔn tiɲɛnifɛn bɛna donc tiɲɛnifɛn ninnu f'u ka kɔlɔsi pour que ka kɔlɔsi fo mɔgɔ ka sɔrɔ mun bɛ yaala foro kɔnɔ mun bɛ masala ni sɛnɛkɛlaw ye k'a lajɛ tiɲɛni bɛ ka kɛ yɔrɔ jumɛn dabili jumɛn de kan ka tigɛ pour que an ka se ka dankari u la u kana an ka sumaw tiɲɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye kulu ɲɛma ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ale do Mahamudu ni tun y'ale kan ye minisiri bɛ dɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛko yɛrɛ yakubali ma n fa tɔgɔma Lasine Danbele ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ ka sen fɛ o filɛ. Tiɲɛnifɛnw dɔgɔyara dɔɔni c'est vrai que an ka jamana yɛrɛ taa n'a don ni sanji kɔni nana dɔrɔn tiɲɛnifɛn caman bɛ bɔ u bɛ sumaw attaquer u yɛrɛ ye baara dɔw kɛ pour que ka se ka furakɛli k'u la bon furakɛliw sen fɛ fɛn caman b'a kɔnɔ fura minnu bɛ na ni a kɔlɔlɔw fana bɛ sigida kan an b'a ɲini u fɛ ka f'u ka cogo kɛ walasa fura minnu ni kɔlɔlɔba b'olu nɔfɛ u ka tɛmɛ olu kɛrɛfɛ an ka essayer ka kow lakuru ni furaw ye minnu ye bagaji dilanlenw y'a yɛrɛ bolo yan nɔ parce que u b'a fɔ ma biopesticide minnu ni kɔlɔlɔba t'u nɔfɛ u ka baara bila o sira fɛ kɔnɔma na et puis hali tɔ minnu bɔra fɛnɛ u ma se ka tiɲɛniba kɛ dankari k'a sababuya kɛ kabini u mana bɔ dɔrɔn olu bɛ kunbɛli daminɛ la n'a porokotora de kuma bɛ caya bon salan ala kɔni ye an dɛmɛ kosɛbɛ parce que n'i y'a ye sanji kɔni a nacogo ma kɛ fɛnba ye ten mais ni sanji kɔni nana dɔrɔn i b'i sigi ka tiɲɛnifɛnw nɔfɛ a kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye cikɛlaw ka minisiri ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tɛli kɛ Lasine Danbele ni tun y'ale ka ɲɛ fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ sɛnɛ yarabi ala ka yakubaya n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na bagan mara o baaraw bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la jamana ɲɛmaa k'u ye tɔni ba caman di
bagan dumuni ko yɛrɛ an ka jamana kɔnɔ sa ngo bagan dumuni ko bɛ se ka lasabati cogo jumɛn de la o baara bɔra ka kɛ an ka jamana maa ɲɛmaw fɛ o min kɛra min APCAM ale ɲɛma n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Sanusi Buya Silala nin baara min kɛra ale b'a hakilila da ko sen fɛ an ka lamɛn. N bɛ min fana ɲini izintigi minnu sugandira aw sugandira aw ka danaya de kan bagan maralaw de y'aw ko fɔ k'aw ka iziniw ɲɛfɔ k'aw ka bagan balo ɲuman fɔ k'a fɔ an ka sigida la an bɛ karisa fɛ o danaya min dara aw kan yarabi Ala ka n'aw dɛmɛ an ka se k'a dafa bagan maralaw fana min bɛ fɔ aw ye dɛmɛ min filɛ ka k'an ye a dabɔ kun ye an fana k'a yira faso kanu na ni seli sera n'an bɛ feere kɛ kɛnɛ minnu kan a nɔgɔya ka ye an ka feerekɛfɛn na mɔgɔ mɔgɔ ni seliba sera bi n'an bɛna misi feerelen feere maliyɛnw ma président fana k'a dɔn tiɲɛ na n ye nɔgɔya min kɛ n ka bagan maralaw ye u fana y'a nɔgɔya kɛ population na. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Sanusi Buya Sila ni tun ale ka ɲi APCAM ɲɛma minisiri min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ bagan marako yɛrɛ yakabali ma Yuba Ba ale yɛrɛ kuma min fɔ nin baara in senfɛ ni wale in senfɛ o filɛ. Ni opération in ni président y'a a dama a bɛ tonne 29 ani 900 o de bɛna tila Mali bɛɛ kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye ka misi 300 ani 43 ani 460 a b'o de ladumuni donc anw bolo aw ye cikan mun fɔ an y'a mɛn mais aw fana ye cikan mun fɔ sisan aw fana k'a mɛn. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye minisiri kan ye Yuba Ba ka fɛn min fɔ min ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ na n'i y'a bila ile fara ɲɔgɔn kan n'a kun tɛ dɔ ye ka se ka lafiya ka se k'u lasabati bagan marako yɛrɛ yakubali ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka tilaw ni k'olu yakubaya n'an bɔra ye suguba jenina dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na suguba ye jenini min kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ baaraw kɛra ka fɛɛrɛ wɛrɛ sigi sen kan a ɲɔnɛ wɛrɛ kana se ka kɛ bila ni min kɛra cɛni min kɛra o k'o bɛ se ka dataran cogo min na o kɛra fara ɲɔgɔn dɔ sababu ye mairie-ba n'ale maire olu ka baara dansigilen kɔfɛ o la ka se ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen bila ka na n'o ye délégation spéciale ye an b'a lɔn k'a fɔ k'o baaraw to sen na olu ye wulikajɔ kɛ ka taa suguba u ni suguba mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye dɔgɔfɛn in kɔnɔ na mun ni mun de kan ka kɛ o baara bɔra ka k'u fɛ sibirido u kan ka fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ o kɛra fara ɲɔgɔn in sababu ye min ye jagokɛlaw ka ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔba tali ka Dirisa Keyita la ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan u filɛ. an kɔni jɛnnen don n'a ye ka mairie dɛmɛ sira ka bɔ an ka sugu kɔnɔnaw la ni ɲɔgɔnna wɛrɛ la Ala k'an kisi a ma n'a k'a bɛ kɛ a dega bɛ nɔgɔya cogoya min na a tɛ bonya cogoya min na pompier fana place ka ɲini pompier la an ka sugu yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ an b'o ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ yɔrɔ dɔ ka aménager ka pompier don a sugu kɔnɔna la parce que kuma bɛɛ sugu bɛ jeni pompier bɛ yɔrɔ ka jan u nani ka gɛlɛn mais ni a daminɛna ka pompier to sugu kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ la nɔ a tɛ taa ɲɛ donc an b'o ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ bi tiɲɛ na kɛrɛnkɛrɛnnen na ne yɛrɛ nisɔndiyara degun b'an kan mais mairie mɔgɔ minnu nana yɔrɔ mairie de ye tiɲɛnikɛla ye an ka sugu en réalité tiɲɛni fɛn o donna an ka sugu kɔnɔ sira fɛn o bloquera mairie de don mais mairie jumɛn don minnu bɛ yen sisan an ka mɔgɔw ka faamuya olu tɛ parce que tiɲɛni de kɛra n'olu nana délégation spéciale min nana olu nana de parce que ko minnu tun bɛ k'u ye tiɲɛni kɛ bon n'olu ye tiɲɛni kɛ dilannikɛlaw nana sisan anw de kan ka fara olu kan an ka dilanni kɛ bon an fana jɛnna n'a ye an ka mɔgɔw jɛnna n'a ye délégation spéciale min nana sisan an bɛ fara u kan an mago bɛ an ka sugu la cogo o cogo la u fana jɛnna n'a ye u b'an dɛmɛ o sira kan n'an ye laɲini fɛn o fɛn kɛ n'a sɔrɔ ko kɛta ye u jɛnna n'a ye u b'an dɛmɛ o kan surtout olu yɛrɛ nakun ye ko ka Bamako jɛya ani ka siraw bɔ bon o dun fana degun de b'anw kan yɔrɔ o kɔni y'anw ka wajibi o de u nani diyara anw ye bon an b'u dɛmɛ o baara la sisan ICE taara ICE bɛna a ka baara kɛ experts fana taara u bɛna u ka expertise kɛ donc o baaraw bɛɛ bɛ kɛ en même temps an bɛna sugu nettoyer sugu ka nettoyer minnu bɛ yen nɔ ni u ka yɔrɔw bɛ se ka aménager dɔɔni ka hali juru sɔrɔ ka u ka feere dɔ kɛ pour que u k'u ka nasɔngɔ sɔrɔ parce que yan ye nasɔngɔ ɲini yɔrɔ ye n'a kɛra nin cogoya ye ni a fɔra k'an ka datugu fo ka taa se wagati dɔ ma o fana degun bɛ bonya donc an y'o de ɲini mairie fɛ u k'a to mɔgɔw ka se ka u ka yɔrɔw nettoyer k'u ka baaraw daminɛ min bɛ juru sɔrɔ u ka juru sɔrɔ ka minɛn dɔɔni k'a ka yɔrɔ la ka se ka baara dɔ kɛ yan'o cɛ an kɔni ye commission min bɛna sigi o commission fana b'a ka baara kɛ o baara résultat minnu mana b'o la o fana bɛ da mɔgɔw tulo kan an ye an ka laɲini kun y'o ye mɔgɔ min bɛna baara daminɛ depuis sisan yɔrɔ nettoyer bɛna daminɛ parce que an bɛnn'o de kan n'an wulila yan sisan bɛɛ ka t'i ka bitigi kɔnɔ parce que mɔgɔw ma se ka accès sɔrɔ ka don hali u ka bitigi kɔnɔ i ka bitigi yɔrɔ dɔw karila ka bin a binna minɛn dɔw kan a bɛ bin i ka fɛn maralen dɔw kan donc n'u taara sisan u ye accès dir'u ma u ka taa ka t'o lajɛ sisan k'u ka yɔrɔw nettoyer n'o nettoyer banna mais ICE kɔni commencera sisan olu b'u ka baara daminɛ sisan donc olu b'u ka baara la an ka mɔgɔ minnu fana ka autorisation dir'u ma u yɛrɛ ka don u ka bitigiw kɔnɔ u ka bitigiw lajɛ sisan tiɲɛni min donn'u kunna ni réparation min na kɛ o la an b'o réparation kɛ ni Ala sɔnna ma ani mairie bɛna commission ba min sigi an bɛna o baara daminɛ sira kan ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ la yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen n'a bɛ kɛ ni degun ye an bɛna baara kɛ o de fana kan kosɛbɛ olu yɛrɛw bɛ se ka dégager cogoya min na. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye jagokɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnen olu ka hukumu kɔnɔna na Dirisa Keyita ni tun y'ale ka ɲɛ jagokɛlaw ka ɲɛma kɛnɛ kan ye min ye mairie-ba
délégation spéciale min be olu ka cɛbɔ min tun bɛ kɛnɛ kan n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ beri secrétaire la kɛrɛnnenya Funɛ Danbɛlɛ ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. An ka baro a ɲɛna parce que dusuma kasi baro de tun don comme yɛrɛ b'a kalama suguba jɛnna nin y'a siɲɛ caman ye mais nin ta juguyara ka tɛmɛ bɛɛ kan donc mairie-ba mɔgɔw comme i b'a dɔn délégation spéciale bɛ yen sisan u y'a ŋaniya siri président tɔgɔ la a ka vice président ani membre wɛrɛ n'o bokum ye ka ne fara o kan an ka na u lamɛn parce que kunu bɔra mairie-ba la baro tun bɛ mun kan an bɛ sin ka baara jumɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que o bɛ yɔrɔ mun na u mago bɛ dɛmɛ de la mairie-ba ka dɛmɛ jamana yɛrɛ ka dɛmɛ hali jamana ŋaniya ɲumantigiw ka dɛmɛ parce que u ka fɛn bɛɛ de jɛni na donc an y'o kuma fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an ko k'u ka commission sigi o commission baara ye jumɛn ye u yɛrɛ bɛ k'a la suguba pour que a bɛ jeni u y'a f'u ka kuma kɔnɔna na parce que tɛmɛ sira tɛ pompiers nana u ma se ka baara kɛ yɔrɔ bɛɛ kelen bɛ kiosque ni fɛnw ye o ko ko mairie-ba nɔ don an b'an jɔ kɔrɔ mais butigi caman bɛ yen olu fana ye kiosque sugu ka da la sans autorisation de la mairie mais an bɛ tɛmɛ o kan an b'a dilan yɔrɔ de ɲini comme u ko ko désormais u b'a fɛ sugu a tɛ min ka nɔgɔya ni ala nana ni kasara ye sapeur pompier bɛ se ka don an kɔni an b'o baara daminɛ k'u ka yɔrɔ jɛ fana parce que ko yɔrɔ nɔgɔlen don u b'a fɛ ka visa wɛrɛ di suguba ma an y'o layidu ta ɲɔgɔn bolo yɔrɔ mun karilen don ka bin olu b'a fɛ ka baara daminɛ sisan baara bɛ se ka daminɛ cogo jumɛn ni yɔrɔw ma cɛ an k'u ka manœuvre ta ka bɔgɔ ninnu cɛ ka bila da la an bɛ n'o ramasser ka taa n'o ye hali sini baara bɛ se ka daminɛ an nana ni UC fana ye parce que ni tiɲɛli kɛra UC bɛ yɔrɔw filmer k'a jira k'a fɔ a dégâts kɛra tiɲɛli kɛra a bɛɛ bɛ se dilan cogo mun na an b'a dilan ɲɔgɔn fɛ dɛ parce que mairie-ba kelen tɛ se ka dilan olu yɛrɛ da bɛ don a la donc kuma koloma yɔrɔ de tun y'o ye. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye mairie ka cɛbɔ min tun bɛ kɛnɛ kan Funɛ Danbɛlɛ ni tun y'ale ka ɲɛ fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi nin ɲɔgɔn kasara ma ɲanbura ye warimisɛnnin bilama a kɛlen bɛ kabako ye dɛ k'a sɔrɔ jamana kɔnɔ na ɲɛmaw ma bataki foyi kɛ kuma si ma fɔ k'a fɔ ko an ka wari dɔ bɛ k'o ti dun walima an ka wari dɔ bɛ k'o ti minɛ nka u n'a tabalele kɔnɔ na n ka di n yɛrɛ ye ani wari ka ca n bolo o de kɛmɛ caman sababu ye bi maa caman bɛ olu b'a fɔ k'u tɛ 100 minɛ walima k'u tɛ 40 minɛ 50 ko kɔni o kuma yɛrɛ kɔni o ka bila ni o d'u ma dama k'u t'a minɛ o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi k'a sɔrɔ an ye nin fɔ jamana ma sɛbɛn si bɔ a kan wa foyi ma fɔ k'a fɔ ko wari in ti dun wari min dun fan bɛɛ le fɛ nka ɲɛsen yɛrɛ la dɔw bɛ ka kɛ bi olu kɔni bɛ ko foyi t'a la n'olu nana ka bɔ falen de wari la k'a ti minɛ yaasa ka pɛrɛtɛgɛ d'a ma o gɛlɛya Siri Kulubali wula ka taa sata ka suguni min bɛ yen n'o bɛ Bakɔrɔbabugu la ka taa sata yɛrɛ ka fara muso dɔw kan a ye ɲininkali k'u la gɛlɛya min b'u ka warimisɛnnin ko in na u ye kuma min fɔ an k'u lamɛn. Ne sata kanu ne ye suguni sata mankan ye tiɲɛna 100 ganani a tɛ ka minɛ an ka sugu la bi n'an mɔgɔ dɔw nana n'a ye ne b'a minɛ u hinɛ kama mais n'an taara n'a ye sugu la tiɲɛna a bɛ minɛ ne bolo dugu kɔnɔ mais sugu la yan nɔ n'i ye 100 ganani segin mɔgɔ mɔgɔ ma mɔgɔ t'a minɛ 40 ganani o nugulen u tɛ ka se o fɛnɛ na faama m'a fɔ k'u t'a minɛ foyi an yɛrɛ ka sugulamɔgɔw de wulilen don k'u t'a minɛ hali n'a bɛ Bamakɔ fan bɛɛ kɔnɔ a fanga ka bon an ka suguni na yan n'o ye sata ka suguni a fanga ka bon yan kosɛbɛ n bɛ min fɔ jama ɲɛna a k'a minɛ faama m'a fɔ k'u t'a fɛ foyi bɛɛ k'a minɛ. Ne tɔgɔ Aramata Kamara 40 ganani ni 100 ganani ko in tɛ ka sɔn k'a minɛ an bolo ne yɛrɛ ye feerekɛla de sugu la yan u tɛ ka sɔn k'a minɛ n'i ye 100 ganani di min ma o bɛ taa sugu yaala ka n'i ka 100 d'i ma k'i ka billet d'a ma k'a sɔrɔ billet dun ma bɔ an bɛ ka 100 in dun wa n'an bɔra Burunen kan an bɛ yan filɛ k'a puruti k'a don an yɛrɛ la ka tɛmɛ tigiti ɲini a la karisa ye t'a don kuma ti fɔ munna an bɛ ba o la faamaw de kan ka wari dilan ka d'a ma olu dun bɛ position min kɔnɔ bi jamanaden bɛɛ b'a dɔn an ka sabali min b'an bolo an ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ n'o ye cogoya tɛ mɔgɔ si bolo sisan wari tɛ laɲini ye min ye sugu mɔgɔw ka sabali nasanaw ka sabali wari min b'an bolo an k'o kɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ fɔlɔ yanni kura ka bɔ. Ne tɔgɔ Nɛma Nantumɛ tiɲɛna 100 ganani ko n bɛ sen na nin ye a ye mɔgɔw tɔɔrɔ kosɛbɛ i mana 100 ganani di den ma k'a ka taa sanni kɛ hali sugu la u b'a lasegin 40 ganani kɔni o ma sira sɔrɔ kosɛbɛ mais 100 ganani kɔni ye sira sɔrɔ yɛrɛ de u tɛ sɔn k'a minɛ 100 ganani mun maralen bɛ ne bolo bi a bɛ den tan bɔ lasegili sen fɛ u yɛrɛ b'a di ma ne b'a minɛ mais n'i y'a lasegin mun ma o tigi b'a lasegin ko 100 ganani tɛ minɛ sotarama kɔnɔna la fana a bɛ ten Bakɔrɔbabugu sira in yɛrɛ la ne ye muso dɔ ni parantikɛ kɛlɛla a la a ma sɔn ka 100 ganani minɛ a fɛ f'a ye 100 bɔ ka d'a ma a y'a ka wari lasegin yɔrɔ o kɔni man ɲi wari m'an labɔ ka so yɔrɔ ma fɔlɔ
ne maram forta assistance tanu be ka boboro bugula be do tenen bozirila chena akuma gunchara bogoro bugu kona kutugu sudara ma kono ki ngono na uleno akuma chara ko dal bitigila ne radi ngadi musumani ma na ata sanike kemega na ni ya lasigi no ula sigi ya lasigi muna kuko kutamine no ngate mine muna mo fe ma fora dola ama votelela na fora telela fora dola amba se ka dabla ma votelela ma fora dola ko be bla togoji ne to e maram siribe masan tarawre vraiment an yere ko ni ya ni ko ye amiga degune sama ka sanyere ma ni ya foko kunjumena kemega na ntimine binan ganan timine mo site kun soro ka fi an yere dume wakati mina sa pour que ka kemere sori teke kono don dawla ko no kontere muso fefe biya bebe doke chawbe keme soro to be bado tle ka farne ni tiyo muso la ka do kan sugula ye u ya foto mina mama mabwa mana furu faka shiti balika tomo bolika tagata na yi ngana furako ataradu masani firese mfe ubekla ka fokube gele wardona ka soro jamana kona na fura mina nivoir minti dun jamana de bi boko foanye way ba soro abi dansi hagere min kona obo foka foka taseni wati ma walma ni min duna oti boble lubi war tunde nga kasinga na tinga dinyere ida makebe dansi wardo dunina ne gele bay uken dabla jamana kona na abi keso ni kaseka do fara gele aka kene nga sirku bala aka puma baradi maire délégué do makirana kene kaye no e gaye katase kantema olubu akladi ni ko insenfe angulame ne gajalo me barake bawro bugu merila bi sigi kunye kemeganani koinde ani binani ganani ko ne rebe se ka témoignage do kala dono la do tarani wariye atara ka papier déposer ne go me keme sigamo kemegana anugulentere akukata mine ne go pourquoi ko na mine na ki atesikati passer quoi ne o yalla fode do ako fute ongo mumba balka mina ko ko bawro bugu ko ni tarana yoro kati passer ne ma kumbla kuma chamana ne warinda ne do la sigamo donc koy mongo ka don mairie be en sensibilisation de kama mais koy an la nyine depuis sans fait tribunal mongo ba kalamo an ci fo police mais mairie ka bara la première des choses o ka mongo la sensibiliser koy me nya to mina dona na tawla amena police blanc civil ou bi yala suku kono nawla ou bi yala boutique kono nawla ni mo mi ba keme mine uni bita fangala ibita nya folke yeno na soro akuma de bora famau de yoro ka foko wari ngana na mine ona nya fanyana ni daluti bolo ini nyangini migaga obidaika parce que wari e magla ne magla jamana de a autoriser ago go auto fait donc abi soro kunwa bola donc mi ne bi mi gon fo bela jele anga jeka mbolo di nyomo wari anga jeka wari ndu nyomo foite wari na bawra bugu population krenkre la suku kono mogo ko ubanenu warmisen jume keme ganani ani binani ganani kaboka ira mogowla keme ganani binani ganani ama fo mogo shiye ko kana mine mali fanchamando o kona na amba nyini bela jelefe an bela jelenga anjilaja ladilika munun kera yambi keme ganani begi jilaja ikamine ni tuye gajalo kafara adama kanteka ni tuyolu kanye kene kan pumate dore bi ni kuntala kunfo yere tala koi kaso ga ni kungara la ni mi bon follow de la ka fawi kunfo kelentala mimbi fo wari nunu jamana ka wardo wa bi ka dun u ka dun ni yele mama nya dun nako ulu to dona de ubi bo san fe kana ala ka waklinyma de amba nambura yi parti politique be ni aso bole ko asma ulu e kado ka fu ka biro sigi kerane na ko kongere bara obura ka kufe o senfe soro suganira ala mahina sumolo bo magala ale mimbe ni aso ni masaji la balika wole sera lema we kado ka fale no na bla ton nyama kura na le ko nyama danga doye Amadou Baba Sisi ale kera nyema yi asigile kofe ay puma mi fokene ka ofle bianga troisième congrès tous les 5 ans nga congrès ka congrès deuxième congrès en 2018 et troisième congrès donc au détour tous les délégués sont venus et anya fochkomina il faut que congrès anya que la continuité de l'action de Soumelou Boubé Maïga Soumelou bani kofe ni anga congrès follow et mimeke après aleka bani kofe donc ay action mi nous poser ay bara mi nous ke ambeka au de continuer ambeko de ira délégué la akanake ikwa sara ay minu damne o jora mais au contraire amba action continue ka baraka au sensika donc ananga délégué obina modeka et puis fana ka donc problème minu bubulo ou ka yoro la ka donc a faut partout be bibina la goshilendo parce que mo shida l'internet benyebe politique mo la iko mo minu etchenike il va faut problème faire be dugula a be bora politique mo de or jamana duti se ka jo politique ko atise ka jo politique mo ko donc o da ke ame congrès ko kanga ananga mo bina kuma sisa ka fe chamake ana décision do ta ka résolution do ke amalore ka foni tuye nyama kura mimbe ni asora de sigira sumbul boy maiga ale nona ni asora Amadou Baba Sisi ton hakilawo na bora ka fokulu bino rubla senga kenekan utuye wele bla parti politique ton chamama munu nyama utume kenekan
to min be n'a bɛ wele ko ACRT faso ka wele o ɲɛma Isa Kaodima ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. Asuma ye parti ye min fanga ka bon ka da kan maa minnu don da donna jamana ko la mɛnna ni a tutɛgɛbaga ye Sumeli Bube Mayiga Ala ka hinɛ la ni min b'a kunna bi o ye Baba Sise maa minnu don u bɛ jamana mara ɲɛdɔn an nana ka far'u kan ka da kan hakilila dɔw bɛ yen min an ka faamuya la o ye hakilila ɲuman ye mɔgɔw ka hakili falen kɛ min b'a to jamana bɛ se ka segin bɛɛ fanga kɔnɔ an bɛ se ka sɔrɔsi fanga ɲɔngiri cogo min parce que transition ye wagati min tɛ ban an bɛ siran de bon sira in fana wagati de b'a la a ka kan bi politique tɔn minnu sɔnnen don an ka taa kalata la président ka sigi n'o ye président démocratique civil o ye kumaba de ani fana député yɛrɛw ka sigi ani maire yɛrɛw ka sigi n'o kɛra o danaya in o bɛ jamana kurakuraya ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ aw de ɲɛ b'a la bi mɔgɔ si tɛ se ka kuma ni min ma boli o b'i da de o bɛ kaso la kɛ b'o kɔ bon an yɛrɛ min bɛ kuma la an bɛ tila nin kuma na sini m'an sɔrɔ ma Ala de b'o dɔn donc vraiment bamananw ɲumanna hakɛ de bɛ fali kusama la a ka kan bi bɛɛ ka to i ka kulu kɔnɔ an bɛ président ni transition fɔ ale yɛrɛ y'o fɔ Asimi Goyita ko bɛɛ ka to i ka baara kɛ wale kɔnɔ ni diinɛmɔgɔw kan ka to diinɛ ko ni diinɛ baara la politimɔgɔw ka politique baara kɛ sɔrɔdasiw fana ka baara ye lakana de mais aw bɛ lakana na fanga b'aw bolo mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka kuma bon a ka kan maintenant bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la basigi kɔnɔ sariya kɔnɔ a sera sa transition ka kun cɛ an ka taa kalata jɛlen na bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ ka da kan jamana min kɔnɔ hali courant gansan tɛ sɔrɔ o tuma an bɛna mun de kɛ n'o yɛrɛ fɔ cogo k'i kana'o fɔ ni bolokɔrɔta ye k'i kana fɔ fana k'i désolé don ne t'a dɔn n'an bɛna kɛ cogo di Asima kɔni an bolo n'an farala ɲɔgɔn kan ka démocratie lafasa bon hakilila kura minnu bɛ yen n'o ye k'a fɔ fasoden jugu Mali kura bon ninnu bɛɛ ye slogan de a bɛ tɛmɛ quoi parce que Mali kura mana ni foyi ni kurantigɛ tɛ. An malana ka fɔ ni tun ye Isa Kaodima kan ye kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di an ka jamana yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye Fafe ani Karite olu kɔni fara ɲɔgɔn kan n'i y'o sɔrɔ olu ye kulu ye ka se ka wulikajɔ kɛ ka dɛmɛ ɲɔgɔn ya k'o minɛn dɔw ta n'i y'a sɔrɔ ni ka se k'o baarakɛminɛw ni ka se k'olu di min ka dɔn k'a fɔ sikɔlɔ o baaraminɛw ka taa se bi o baaradege baaraw ka se k'olu la sabati o kɛra i ka dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya ye o dɛmɛɲɔgɔnya min n'i y'a sɔrɔ u ɲɛsinna du dɛmɛdenw n'i y'a sɔrɔ olu ka kulu min bɛ yen dɔw kɔ tɛ ko baarakɛlaw olu ka kulu o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ kantelakaw furumuso Fatumata Jankuba minɛn ninnu dila ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan u filɛ. Minɛn minnu dira u ka ca Karite ka bolo kan aw yɛrɛ y'a ye situlu mana ban a bɛ kɛ minɛn minnu kɔnɔ n'an b'u wele ko emballage a ɲɛ b'o caman na donc min ye Fafe ka côté ye congélateur bɛna di groupement dɔw ma frigo bɛna di dɔw ma matériel de transformation de produits agroalimentaires a yɛrɛ y'a ye o bɛna di dɔw ma minnu bɛ restauration kɛ olu ka minɛnw b'a la minnu bɛ coupe couture kɛ olu ka minɛnw b'a la minnu bɛ jali kɛ n'o ye transformation ka fɛnw ja olu b'a la ɲɔsi machine b'a la a ka ca baganw fana b'a la balow fana b'a la pour que denmisɛnnin minnu bɛ du kɔnɔna na ni degun dɔɔni bɛ yen n'u tɛ se ka u yɛrɛ ta kosɛbɛ an nana ni balow fana ye ɲɔ b'o la malo b'o la tulu b'o la sukɔrɔ b'o la pour que ka o famille fana dɛmɛ n'o ye. Ni tun ye Fatumata Jankuba du dɛmɛdenw furacogo la baarakɛlaw ka fara ɲɔgɔn kulu in ɲɛma maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye dɛmɛ sɔrɔ Madame Diallo Fatumata Fofana ale yɛrɛ ma kɛ ni suya dogo an ka lamɛn. Muso jɛkulu fɛn fɛn bɛ yan bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'an nisɔndiyalen don an nisɔndiyalen don an jigi fara ka sanga ni minɛn minnu bɛ n'u bɛna di an ma an ka yiriwa n'an ka bolodon baara la hukumu kɔnɔna la o foli kɔfɛ n b'a yira la k'a fɔ mɔgɔ bɛ n'i bɛna kelen sɔrɔ ni minɛn ninnu na an k'an jija aw ni ne a ka taa taasiraw fɛ a bidi kun minnu kama a ka kɛ o kun ye. An b'a ka fɔ ni tun ye minnu ye dɛmɛ sɔrɔ Fatumata Fofana ni nin tun y'ale kan ye olu tɔgɔ la o ministre min ka baara ɲɛsin muso ni du ni den denbaya o la sabatili ma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Kulubalakaw furumuso Mariam Mayiga ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan senfɛ o filɛ. Ni baarakɛyɔrɔ fila in n'o ye Fafe ni projet Karite olu y'a jateminɛ de ko n'i ye musow former formation kɔfɛ n'i ma dɛmɛ d'u ma minɛnko ni wariko ta fanfɛla la walasa u ka se k'u bolo don baara la a bɛ komi i ye baara tɔ k'a jɛ kɛ donc pour que baara kana kɛ baara tɔ k'a jɛ ye olu bɛ baara kɛ ni ONG wɛrɛw ye ONG minnu fana b'u dɛmɛ ka minɛn ninnu ɲini k'a di muso ninnu ma walasa dɔnniya sɔrɔli kɔfɛ u ka se ka baara kɛ u bɛ nafa sɔrɔ baara min na u ka se ka baara kɛ baara minnu bɛ u bɔ sigiyɔrɔ kelen na u ka se ka baara kɛ baara minnu bɛ se ka jamana yɛrɛ nafa ka jamana développer. Ni tun ye ministre kan ye Kulubalakaw furumuso Mariam Mayiga fɔra cogo min na kuma tɛ dɔ ye dɛmɛɲɔgɔn min bɛ n'i y'a sɔrɔ a tali filɛ ka di Fafe ni Karite fɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka kɛ dɛmɛɲɔgɔn ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ a dabɔra kun min kama n'a bɛ don o sira fɛ
Namburai amta jamana ko kanana umudamele mumbebolo. Akaramɔgɔ faranfina jamanaw ka lajɛrɛ ta ko 37 kuncɛla karidon wula fɛ a kɛra tile fila hakilina falen ye Addis Abeba Ethiopie ale faaba kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko lajɛrɛ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye faranfina u ka lahana kow kunna ani sariya sunba falenni fanga dafiri kow kunna ko lajɛrɛ bolila o kan kosɛbɛ. O kɔfɛ an bɛ taa Niger jamana kan. Niger taji ko a jirala k'a fɔ ko a bɛ nafa lase fɛn min ye faranfina jamana dɔw ma k'i n'a fɔ Mali jamana ale ni fɛn min ye Burkina Faso ka fara Chad kan a jirala k'a fɔ ko bolonɔbila sɛbɛn kɛra Sibirido ka Ɲame ale faaba kɔnɔna la lajɛrɛ in senfɛ ko ni taji yɛrɛ ta ka jateminɛ k'a bɛ bɔ fɛn min ye Niger dugu min bɛ wele ko Zender ale mara kɔnɔna la ko taji kofɔlen k'ale bɛ bɔ yen. Ka kɛɲɛ ni Mali ni Burkina Faso ka fara Niger ka u senboli CEDEAO ale ka tɔn na a jirala ko sibiri nata ko lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna kɛ faranfina television fɛnw fɛ politiki ko ni lahana ko kunna k'u bɛna kuma ɲɔgɔnya boli o kunna o b'a jira k'a fɔ ko Mali kɔni ale tɔgɔ tɛna fɔ nin kɛnɛ kan ka fara Burkina Faso ni Niger kan. O kɔfɛ an bɛ taa Lajinɛ jamana kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko dama baarakɛla maa 2 ɲɔgɔn k'olu bɔnɛna u ni na kari ɲɔgɔnna dɔ senfɛ k'a kɛra Lajinɛ dugu min bɛ wele ko Buare Fatoya ko ale ni sigirima ja ɲɔgɔn na k'u bɛ kanga ale marabolo kɔnɔna la ko ni y'a ta ka lajɛ ko sanga ni waati kɔni ko ni sanubɔ dama dingɛ in na ko kari ɲɔgɔnnaw de ka ca kosɛbɛ ko wa fɛnɛ ko fɛn min ye sanu dingɛ dɔw ye ko sanga ni waati k'a bɛ firi maa dɔw da la. O kɔfɛ an bɛ taa Irisi jamana kan. Irisi jamana fanga sina n'o ye Ales Nabali ale fatulen kɔ kaso la fɛn min y'a furumuso ye Liya ale ye wele bila Europe jamanaw ma a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min Europe ale kunkanko minisiri ye k'u ka lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Bruxelles n'o ye Belgique ale faaba ye ko fɛn min ye a furukɛ ko o fatulen kɔ kaso la k'a kɛra kisikisikoba ye fɛn min kɛra sababu ye maaw miiri yɔrɔ kɔni janyana kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ ko a mɛnna kaso la kosɛbɛ nka a fatulen kɔni kama bɛn maa caman ma ni waati na ko lajɛrɛ kɔni bolodalen kɔni don Bruxelles fɛn min ye Belgique ale faaba kɔnɔna ye an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kun ye